An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw cɛw ani musow denmisɛnw ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye ni nin waati in sera min ye an ka kunnafoni telimanw ye n'an b'a fɔ ma ko brève ale kɛnɛ o bɛ sigi o kɛkun ye ka se ka kunnafoni minnu sɔrɔla fitiri ni saafo cɛ k'olu bɛndɛgɛmɔ k'o fɔ aw y'aw k'o kɛ somasama ye yanni dugu ale ka jɛ nka bi ta ko balalen o bɛ ko sudalen sa ka sabuya kɛ falaye ko hali ni ye laharakɛ sarati ye k'a bɛ se dɛ kuma tɛ diɲɛ so sigila yan jalagu fana kun cɛra an bɛna taa mun wɛrɛ kɛnɛ kan sisan bari de an kun t'a la ko jalagu bɛ kɛ a tɛ kɛ yan a ka ɲi a man ɲi a ma ban nin yan ayiwa a wolola mun na an n'o fɔ maaw ye tirikikaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale kɔni ye taarabɔ sajo ye k'olu kan ka sɔrɔdasiw ka lajɛba dɔ kɛ u fɛ yen k'u b'a ɲini sajo fɛ a ka taa tiriki jamana kɔnɔna fana kibaruya misɛnw bɛ yen an na olu fara a kan baara min kun cɛra sisan falaye jamanakuntigi ni o ye donatɛmɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Asimi a ye kuma damadɔw fɔ ne bolo baara in labɛnbaw u kan ka miiri u kan ka jateminɛ kɛ maa minnu ye laɲiniba ninnu kɛ u bɛɛ lajɛlen kan ka u hakili jagabɔ a ko ni mɔgɔw bɛnna min kan k'a ka ca Ala fɛ o bɛ bɔ a sira fɛ ko ale a tɛgɛ jannen don maaw ye maa o maa mana nin kɛnɛ in kan u bɛɛ ka se ka na ale ni u ka se ka kuma ko wa ko min ye sɛbɛn in ye a lawaleyali ko a bɛna n'a ɲini furancɛla fanga o jɛkuluw fɛ bɛɛ lajɛlen i ta fan i bɛ se ka min kɛ i ka o kɛ falaye baara ninnu i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min a nun donna ale yɛrɛ fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen k'a kun fori bi laɲini na laɲini 300 o de kɛra jɛkulu 5 fɛ jɛkulu 5 min tun bɛ ka baara kɛ ni olu ye sɛbɛn minnu bɔra dugumalaw la ale ni faabaw kɔnɔna ni kɔnsilaw ni amasaduw ni maliyɛn minnu bɛ yen n'o ye sanayɛlɛ kalansow ye u y'o bɛɛ de bɛndɛgɛmɔ k'a kɛ laɲini 280 ni buruburu dɔɔni o kɔni an y'o kɛ 300 ye siɲɛ kelen Asimi ale nalen a kunbɛra premier ministre fɛ ale ni n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na laadala saliba in kɔnɔna na sa a ka sɔrɔ ka don min ye baaraw ye olu daminɛna n'i ye laɲini ninnu ta k'a lajɛ ɲɛnateliya la i b'a ye k'a fɔ ko maaw y'a laɲini ko transition ko a kundama ka taa san 2 ka taa se san 5 ma n t'a dɔn o bɛna na daminɛ cogo min sisan sa min kɛra o b'a la walima nin ye kura wɛrɛ de ye tuguni ko san 2 ka taa se san 5 ma ko Asimi yɛrɛ a ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata nata in a ka ye o la maa bɛ yen ko marifa bɛ e bolo sa ko ka olu ka tɔnw bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen maa minnu bɛ yen ni olu y'u sigiyɔrɔw bila ko faso yɛrɛ k'a lajɛ ka dɛmɛ ta ka don u ma u bɛ sigiyɔrɔ minnu na yaasa u ka segiliw olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min ye Mali yɛrɛ an yɛrɛ ka tariku an ka jamana histoire n'a a tɔw ko k'o kalan an ka ekɔlidenw kunna kabini denmisɛnnin kalanso la wa min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ko k'o sigi jalagu tɔgɔla don yaasa min ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka y'o kɛnɛ kan cogo min jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ye marifaw ta ko olu fana ko min ye diinɛtigi mafalen minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ u n'olu bɛ se ka kuma cogo min maaw ye laɲini minnu fana kɛ ka fara o kan parti politigiw olu ka musaka ko k'o jɔ ko sisan kalata i b'a dɔn anw fɛ u bɛ se ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen de compter ten k'a fɔ ko maliyɛn hakɛ ye nin ye ko bɛɛ ka taa kalata la k'o bɛna na bɔ a la e de bɛ t'i tɔgɔ sɛbɛn n'i b'a fɛ ka taa kalata la n'i si sera san 18 ma o la a bɛ dɔn maa hakɛ minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka taa kalata mɔgɔw ye o laɲini wɛrɛ kɛra mun ye tuguni
o ye k'a fɔ an na tila ka segin laɲini belebeleba ninnu kan premier ministre Usmane Isufu Mayiga ale kɔni ko ko a nisɔndiyalen don ko sabula laɲini minnu kɛlen filɛ nin ye a bɔra maliyɛnw yɛrɛ ninkun ani u dusukun na ko u yɛrɛ ye minnu fɔ u ka togodaw la u ye mun fɔ u ka so kɔnɔnaw la fo kana se fɛɛrɛkɛnɛw kan k'o de talen filɛ nin ye colonel Asimi ale y'a yira k'a fɔ ko min ye laɲini fɛn fɛn kɛlen filɛ nin ye ko a n'a don bɛrɛ la o de la sa a y'a ɲini calatigɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye institution ye transition kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka jɔ kɛ a kɔni ko ko maliden fan min bɛ fan o fan u na se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa baara in a laɲiniba ye min ye o ka se ka sigi sen kan Falaye laɲiniw na kunbabaw ye min ye parti politigiw musaka min bɛ don olu ma ko ka o bɔ yen k'a supprimer ka bɔ yen pewu wa fana ko ni maa min bɛna parti politique sigi sen kan sɛbɛn sɔrɔ cogo ko a kana na nɔgɔya tuguni partiw fana hakɛ ko ka dɔ bɔ o la ko sabula ko o ka ca tɔnjɛkulu minnu fana bɛ yen n'o ye association ye sɛbɛn min bɛ olu sigili bila an ka jamana kɔnɔ sen kan ko k'o sɛbɛn in fana la kurakuraya k'a don bɛrɛ la tuguni transition charte ni o bɛ senna nin waati in na ko k'o charte in fana ko k'o fana la kurakuraya k'a réviser min ye furancɛla fanga in ye ko a kuntala ko dɔ ka fara kan ka daminɛ san 2 la ka taa se san 5 ma ko jamana kuntigi n'o ye colonel Asimi ye ale ka kɛ cɛbɔ ye kalata nataw la maa minnu bɛ yen ni olu ye fangadaraki in yɛrɛ fangajaso in kɛ ko ka olu kɛ generali ye u y'a maaw tɔgɔ fɔ colonel Asimi Goita Maliki Jaw Sadio Kamara Modibo Kone Ismaël Wage ani Abdoulaye Mayiga a kɛra 6 colonel ye dɛ an kun bɛ 5 de don a kɛra 6 ye bi ayiwa baara in a bonyanba ye min ye maliyɛnw hakilina don parce que mɔgɔw taara jɛ ka sigi ka baara kɛ i ɲɛ bɛ nin laɲini ninnu na Falaye ninnu bɔra depuis duguma a caman a bɔra duguma ka na ko ka olu kɛ generali ye u ma dan o ma dɛ u ko k'u kɛ général de brigade ye a dɔgɔyalen k'u ka kɛ général de brigade ye u maa 6 bɛɛ lajɛlen ko ka fɛɛrɛ ni dabali fana tigɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu olu ni transition mɔgɔw ka se ka sigi ka kuma transition tɔ tɛmɛni baara tɔ tɛmɛli o ko kɛcogo kan k'u ko o fana ko lajɛ ko fɛɛrɛ ni dabali fana ka sigi sen kan maa minnu bɛ bato kɛ an ka jamana kɔnɔ ani minnu bɛ wajulu kɛ u bɛ kuma minnu fɔ ko yaasa a kana kɛ damatɛmɛ ye ko k'a lajɛ fana k'a fɔ maaw n'i bɛ taa sisan faso ka cakɛdaw la a kana kɛ politiki sira ye politiki siraw ka bɔ a la mɔgɔ ta dɔw bɛ yen ko ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan n'a fɔra sisan k'u bɛna mɔgɔ ta ka kɛ yan directeur ye ɲininkali ka kɛ mɔgɔw ka na n'u ka sɛbɛn ye wolomali ka kɛ a ko la o ka se ka sigi ko jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min bɛ Mali a cadre n'a fonctionnaire baw olu ka taali diɲɛ fanw fɛ k'o don bɛrɛ la o ka se ka lajɛ cogoya min na n'u bɛna taa o ko bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ o jɛkulu in fɛ jɛkulu min bɛ sigi jamanakuntigi yɛrɛ ale naga kɔrɔ u y'a yira fana k'a fɔ ko musow ni denmisɛnninw ko ka ba don olu la ani maa minnu ye lujuratɔw ye olu ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ko kominiw kɔnɔna na ko ka délégation spéciale bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko yɔrɔ minnu na ni a kan ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ko ka o ko lajɛ o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na fana min ye kalata ye o ka yamaruya maliden minnu bɛ kɔ k'an ye olu ka jate i n'a fɔ kalata yɔrɔ komi sisan an b'a fɔ cogo min na circonscription électorale u ka jate o la n'o ye malidenw ye maliden minnu bɛ kɔ kan charte la kurakurayali an y'o fɔ Asimi ka ta ka kɛ cɛbɔ ye an y'o fɔ parti politique ka dɔ bɔ olu hakɛ la u ka musaka ka dɔ bɔ o la ani fana ko dialogue ko ka o dayɛlɛ Mali ale ni Bamanci jɛkulu olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye diinɛtigi mamafalew ye sa olu sen ka y'o la groupe minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta jamana in kɔnɔ sa ko ka olu groupe bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen pewu minnu bɛ se ka don golomasiri tabaw ka gun kan olu ka don minnu bɛ se ka bila baara wɛrɛ la olu ka kɛ dɔngɔnɔduguw la basigibaliya ɲɔ ɲɛnen don yɔrɔ minnu na ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ fana o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min i n'a fɔ Baɲaŋara mara yɛrɛ la baaraw ka se ka teliya Falaye da teliyala su in na ani keba an sera ka min sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw ye dialogue laɲini 300 ni kɔ la o de ye nin ye fɔlɔ nka caman wɛrɛw b'a la dɛ école ko kumaw b'a la terrain ko kumaw bɛ a la
farikolo ɲɛnajɛ ko kumaw bɛ a la seko ni dɔnko tali ka don ba la o b'a la a ka ca hali carte biométrique ko ninnu bɛɛ lajɛlen kumaw bɛ a kɔnɔna na yaasa maliyɛnw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na u sigiyɔrɔw la n'an bɔra yen minisiri Sadio Kamara ale ka baarakɛyɔrɔ la bi sɔgɔmada in na Turkikaw ka lasigiden min bɛ an fɛ yan n'o ye efeselan ye a ye ale bisimila kumaw ye tali kɛ min na sa efeselan ale kɔni nana ka na yira k'a fɔ k'a bɛ Sadio wele a ka taa Turkikaw fɛ yen olu ka wolomasiri tabaw kan ka ɲɛnajɛ belebeleba dɔ kɛ n'o ye exercice militaire ye k'a ka d'a ye Sadio ka y'o kɛnɛ kan a y'a yira fana k'a fɔ ko Mali ani Turki k'u na dɔ fara u ka cɛsiri kan sɔrɔko ta nasira fɛ yiriwaliko ta nasira fɛ wa min ye wolomasiri tabaw ye kɔni k'o na sinsin don a n'a dugusajɛ Sadio y'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnn'a ma ko Mali délégation kɔni na ye o kɛnɛ in kan Turkikaw fɛ yen ka taa ɲɛnajɛ in min ye u ka sɔrɔdasiw ka ko ye ka togo o lajɛ a y'a yira k'a fɔ fana ko min ye basigi ni juguya wɛrɛ ni bamancawale kɛlɛli baara min bɛ senna jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ko o na kɛ sababu ɲuman ye u k'o fana kiimɛ nin waleya in senfɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko kunungo an sɔngo mara la k'u ye mɔbili 3 minɛ sigana mɔbili 3 in mun tun bɛ a kɔnɔ misi 38 min ye saga ye 160 bakɔrɔni 180 k'u y'o de minɛ maaw la maa minnu kɔni n'u y'o minɛ fourrière fanfɛla la ko kɔni sigana kɛra ko la sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na chef d'état-major ko malidenw bɛɛ lajɛlen k'u hakilina kɛ kelen ye o wulikajɔ kelen kɔnɔna na Segu mara fana na o y'a yira k'a fɔ ko alatɔnɔ n'a lamini na nin waati in na k'u bɛ munumunu salo la yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min sanubɔyɔrɔ min bɛ Gawokaw fɛ yen n'o ye Ntahaka ye Ntahaka tasuma kɔni balila ka mɛnɛ yen tasuma in kɔni mulila min na sa o ye taji feere yɔrɔ dɔ de ye o taji feere yɔrɔ in b'a kɛrɛfɛ ka bɔ Gawo ka taa Bamako ka bɔ Bamako ka taa Gawo ka tɛmɛ Douentza fɛ sira ko a datugulen don nka Sonefu ko olu mɔgɔw ye wulikajɔ kɛ k'u ka mɔbili dɔw bila sira kan ka tɛsi kɛ bi k'u ye maa dɔw fana ta ka bɔ Gawo kɔnɔna na olu k'an ka na Bamako yan sira in kɔni Douentza gouverneur ale bataki bɔ k'a yira k'a fɔ ko sira datugulen don k'a daminɛ Douentza ka taa Gawo maa tɛ se ka tɛmɛ a kan Land Cruiser tigi dɔw bɛ yen olu bɛ maaw ta sira in kan bamanciwale kɛbaa minnu bɛ yen n'a ye Katiba di Masina ye k'olu ka maaw de bɛ Bonikaw fɛ yen u kɛlen don ka sira in tigɛ ayiwa Sonefu bɛ ka baara min kɛ nin ye a kɔni ka di Gawokaw ye minnu ni ka gɛlɛ olu donna ko kun fɔlɔw la k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye anw ɲɔgɔnko ye anw ko an ma da ko in na an b'an sigi ni Ala ye ɛlɛ ni don min armée ye dayɛlɛ anw na sira minɛ maa minnu bɔra Gawo sa an kɔni bɛ k'olu ka kibaruyaw kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ o sera ka na sabula zen ta k'u ye kari dɔw wuli bi Gawo olu kan ka u kunda Bamako ale kɔnɔna kan yaasa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ko ale bɛna na kɛ cogo min na sabula a yirala k'a fɔ ko nin waati in na sira in kɔni ale ma nɔgɔn Gawo kelen in kɔnɔna na fana dugudenw bɛ wuli ka jɔ la u ni polisilakaw ka hakilina di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ u tun ye min kɛ kalo tɛmɛnen in na polisiso 2 min bɛ Gawo kɔnɔna na o ɲɛmaaw kɔni bɛ ka hakilina falen kɛ u ni Gawokaw olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min Gundamukaw fɛ yen labɛn bɛ sen na samiya ale bɛ se ka kunbɛn cogo min min ye Direkaw ye olu fana tun ye nkamu da a yirala k'a fɔ ko nin waati in na k'olu fana bɛ ka minɛnw ɲini minɛn minnu bɛ yen pɔse dingɛ 2 min b'u fɛ ani pɔn olu minnu b'u ka dugu kɔnɔna na olu bɛ se cogo min na ka bila sen kelen kan min ye k'u ɲamaw n'u fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ u kɔnɔna na lafiya o bɛ se ka na cogo min na conseil des ministres la Assa Bajalo ale falen do hôpitalu directeur la maa min bilala hôpital Gabriel Touré la maa caman y'a yira k'a fɔ ko maa min do k'a ka baara taacogo ka ɲi wa i y'a ye k'a fɔ ko maa kɛra directeur ye zen k'a tilancɛ bɛɛ tun ye dangan ye donc u taara sisan i ye dɔ kɛ danganya la i yɛrɛ ka na sa o b'u filetigi fiya Falaye u b'u filetigi fiya ayiwa kelen kɔni b'a la n'o ye colonel Tchorno Madani Diop ye maa caman sigilen don k'a fɔ ko ale kɔni ale de tun ye chef de poste service réanimation ye Gabriel Touré la ko a na se ka kɛ maa ye bi directeur ya la a na mɔnɛ caman bɔ maaw la Adama yɔrɔ ni Adama fɔlɔ dɔrɔn aw
bon kaba ko adamado cybercriminalité pool ko procureur k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan maliden cɛman n'a musoman ko nin dɔgɔkun laban ninnu na k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min ye nɛniw ye ale ni waleya cɛjugu ani ka ko ta ka ɲɛsin diinɛ silamɛ diinɛ ma ani ale a bɛ dɔnnen don ni fɛn minnu ye n'o o ye a ka symbole ye ko ka olu attaquer maa minnu bɛ ko o waleya in kɛ ko a dɔw olu sera ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ yan ko ɲininiw ko o bɛ sen na ko min ye balawu ye futinɛ ye kuma minnu bɛna ni min faso yɛrɛ yabali ye ko kɔni procureur y'a jira k'a fɔ ko o tɛna jɛn n'u ye cogoya si la maa minnu kɔni b'o waleyaw kɛ k'o tɛna se ka ɲɛ ko hukumu kelen fana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɔra ka kumaw ta ka ɲɛsin silamɛ diinɛ ma k'o kɛrɛfɛ k'a yɛrɛ fana k'a fɔ maa wɛrɛw fana bɔra tuguni ka kumaw fɔ minnu bɛ dangari sariya la ko fana ko a ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ o kow fana kan maa minnu ye kumaw fɔ kuma minnu fana bɛ sariya sɔsɔ n'o olu bɛ yan ko olu fana ka ko o na lajɛ don nataw la sabula k'a ye enquête dayɛlɛ Paul ko ale kɔni a bɛ min da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa o ye k'a fɔ nin waati in na maa minnu bɛ yen n'u bɛ bɔlɔlɔ siraw kan maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka futinɛ wuli maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka nɛniw kɛ ka kojugu kɛ u bɛɛ lajɛlen k'a bila u kunna k'a fɔ ko olu ɲɛ bɛ u la sariya min bɛ jamana kɔnɔ a n'a boli bɛɛ lajɛlen kan sabula ale ye enquête belebeleba dayɛlɛ enquête min n'o bɛna na tali kɛ sariya ninnu sɔsɔli la ko nka k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan fana k'a fɔ i ye ko o ko kɛ i ye fɛn o fɛn kɛ ka i ta i dusu ma ka fɛn wɛrɛ kɛ olu kɔni b'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ o de la k'a bɛ maliyɛnw wele min ye an ka jamanadenw ye maaw kan'a fɔ k'u b'u ta u dusu fɛ maaw kan'a fɔ k'u bɛ jikiri tigɛ u yɛrɛ ye maaw kana baraki ka kumaw fɔ kuma minnu bɛ se ka na ni tiɲɛni ye maaw k'u poro u disi kan sabula olu sariyatigiw u sigilen don u ɲɛ bɛ nin bɛɛ la adama a ye sɛbɛn fa siri a ko k'a dalen don a la k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen na faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin bataki in kɔnɔna na ayiwa nin faamuya adama ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma hali bi conseil des ministres an y'o fɔ Gabriel Touré mɔgɔw ka tali n'an bɔr'o la sa dugu Bafulabekaw Kebaw ka dugulamaw u bɛ ka sɛgɛn dɛ olu ma dɔn ko kojugu bɛ dugu kɔnɔ o parce que olu ka courant bɛ ta manantali tile fila courant tigɛlen n'u la olu filɛ mankan na nin ko courant tigɛra olu la nin y'a tile fila ye ko glace tɛ sɔrɔ baara tɛ ka se ka kɛ maɲinan kɔnɔna na min ye u ka dugu ninnu bɛɛ lajɛlen sa Bafulabe n'a kɛrɛfɛ duguw bɛɛ lajɛlen bi morguw tɛ ka se ka baara kɛ denmisɛnnin minnu bɛ soudeliw kɛ nɛgɛkunklalaw ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ jɔlen min ye sɛnɛkɛlaw ye olu fana y'a jira k'a fɔ k'a degun bɛ se olu ma sabula ji o bɛ bɔ ni courant de ye ka se olu ka foro kɔnɔnaw la k'o tɛ ka se yen u kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko tile fila in kɔni kɔnɔna na min ye Bafulabekaw ye k'u ye tile fila anw kɔni anw denni kana san dɛbɛ sɔrɔ nin na sa wa Bafulabekaw a y'aw muɲu han nin y'a daminɛ de aw bɛna faamu k'a fɔ ko Bamakɔkaw bɛ ko minɛ yan sisan anw kɔni anw vaccinenen don a ko la taji ko sɔngɔ yɛlɛla Gawokaw fɛ yen waati tɛmɛnenw na taji n'o ye essence ye ale litiri tun ye 150 ye ko tile fila in na k'a nana yɛrɛ sɔrɔ 200 la waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ maa minnu bɛ taa taji ta Alizerikaw fɛ yen ko olu kɔni armée bɛ action na ni armée kɔni opération daminɛ dɔrɔn yen sira bɛ bila de ko kɛlen don ka taji gɛlɛya kosɛbɛ bi Gawo kɔnɔna na Gawokaw kɔni ko k'u b'a ɲini sa fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa sabula olu fɛ yen a tɛ 200 la nin yan ko waati dɔ la k'a taara yɛrɛ sɔrɔ fo 300 la u tɛ fɛ o ɲɔgɔnna ka kɛ fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ maliyɛn minnu bɛ Gabon u bɛ wuli ka jɔ la maliyɛn minnu bɛ Gabon province 9 kɔnɔna na k'u bɛna na lajɛ kɛ n'o ye forum ye forum min bɛna na to degun min bɛ u kan u ka tɔn kɔnɔna na ko u bɛna na furan k'a ban pewu ko forum senfɛ u bɛna na vice président 3 ta wa désormais olu vice président 3 maliyɛn minnu bɛ Gabon 9 province kɔnɔna na olu de b'u kunkanko kuma fɔ olu de b'a ko bɛɛ lajɛlen fɔ jɛrɛ in kɔni a laɲiniw bɛ sen na a labɛnw bɛ sen na ko sabula baara min bɛ ka kɛ bi maliyɛn fanbaw minnu bɛ yen k'u t'u yɛrɛ ye baara tɔw kɔnɔna na ko nka k'u yɛrɛ bɛna na ni fɛɛrɛ min tigɛ ko n'Ala sɔnna a ma u na u yɛrɛ y'o la Nizɛrikaw fɛ yen olu ka cour d'état ko ale ye Bazoum ka kiiri bila juin kalo tile 7 la a kun yera k'a fɔ sa ko bi min ye Bazoum ye
ale kun welelen no bɔgɔ jeninen kan ko ka taa lajɛ sa a ka masakɛya makama no o y'a ka humilité u bɛ se ka o wuli ka bɔ a kan cogo min Mohamed Bazoum yɛrɛ kɔni a nɔ minɛnen kun don min y'a ka avocat ye sa olu de kɔni taara se cour d'état mɔgɔw ma k'a ɲini u fɛ k'a fɔ ko n'an ma nin bɔ a dɔgɔkɔrɔ anw ka cɛ sɛbɛn kun ma ci a ma k'a fɔ a ye ko a ka a welelen no bɔgɔ jeninen kan maa t'a dɔn fana k'a fɔ ko procédure bɛ cogo min nin ko in bɛ ka kɛ cogo min ale yɛrɛ ni alu ka sɔnnalandonbagaw fana k'olu si tun tɛ se ka kuma bâtonnier de l'avocat n'o o bɛ Niger kɔnɔna na o ko ko ale nisɔndiyara nin ko in bɔli ma a dɔgɔkɔrɔ k'o bɛna n'a to kalo tile 7 n'o ye juin kalo tile 7 ye ko min ye fan fila bɛɛ lajɛlen avocat sɔrɔlandonbagaw olu nana sa ka na kiiri kɔni yɛrɛ kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔw kɔnɔna tiɲɛ o ka se ka bange cogo min Mohamed Bazoum bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔni ale kɔni fangadaraki ale o y'ale sɔrɔ juillet kalo tile 16 san 2023 min ye Bazoum ye a minɛnen don a bɛ kaso la wa min ye Niger ale jamanakuntigi sigiyɔrɔ a b'o la a n'a furumuso halisa olu kɔni ma se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko a nɔ minɛnen don ko min na sa k'a ye jamana janfa min ye musakaw ye a y'olu kumaniya ka tila ka musakaw k'olu ta k'olu don bamancɛ wale ni juguya wale kabaw ka ko la kuma min na a tun bɛ présidentya la Niger ale kɔnɔna na Tchad ko min ye fɛti ye ko o ma se ka daminɛ fɔlɔ k'a ka n'o ye Idriss Déby denkɛ ye k'a ko maaw k'u hakili sigi sabula ko nin ye ɲɛbila jaabiw dɔrɔn de ye fɔlɔ a kɔni ka premier ministre o tununnen don ale ka so u kɛlen don ka u kɛlen don ka sɔrɔdaso kɛ k'ale ka so fa bɛɛ kɛ mɔbili ye a yɛrɛ ko a ka bɔlɔlɔ sira fɛ bi ko ni su kora ni nɛgɛ kanɲɛ 19 sera mɔgɔw ka buji minɛ u ka dugawu don u ka jamana bɛ se ka kisi cogo min ko sabula est-ce que ninnu fila bɛɛ u kun ka di Déby denkɛ kɔni y'a fɔ a ka mɔgɔ ye k'u ka u ka cour constitutionnelle kɔnɔ n'o ye jaabi bɔ kuma min ko u na se ka fɛ i b'a dɔn ko jamana kɛlen don cogo min yɔrɔ yɔrɔ ka gɛlɛn cɛman a ye reçu bila ye sigara tɛ min na o y'o de ye ale irisi ko in na an b'a da aw tulo kan k'a fɔ ko min ye Umar Sisoko Anibalo ye ale bɛ irisilakaw fɛ yen Sierra Leone jamanakuntigi ale fana taara irisilakaw fɛ yen irisiw olu ye se min sɔrɔ kɛlɛ la diɲɛ kɔnɔna na sa n'o o ye naziw ka kɛlɛ ye ko o sanyɛlɛma fɛti o de tun bɛ yen Vladimir Putin k'a ye ninnu wele k'u ka na ani jamanakuntigiw caman ko olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sa Guinée Bissau ta tun bɛ yen Sierra Leone ta ka taa fara nansarala jamana wɛrɛw kan minnu ye irisi n'a bolofara kɔrɔw yɛrɛ ye sa k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka na nin ɲɛnajɛba in ka nin kɛ ko diɲɛ fantan 4 fana bɛna fɛ fana u ni jamana o jamana bɛ baara la olu ka société civile kunnafonidilaw maa minnu bɛ yen n'olu ye seko ni dɔnko tigilamaw ye dɔnnifaw ni kalanbaw k'u bɛɛ lajɛlen de bɛ yen irisilakaw fɛ yen dɔgɔkun kelen ɲɛnajɛ in ko ka taa lajɛ irisi ye kɛlɛba minnu kɛ ka tɛmɛ a ye se minnu sɔrɔ k'o ɲɛnajɛ o de bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Senegalikaw fɛ yen pankuru min ye sira bila k'a bɛɛ lajɛlen tun ye maliyɛn ye maa minnu tun b'a kɔnɔ ka na o tun bɛ ka bɔ Dakar de ka na yan sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw bɛ sen na ka kɛ ni pankuru in yɛrɛ ka tiɲɛni ye sa wɔlɔfɔw ka aéroport u y'a datugu fɔlɔ avion tɛ jigin avion tɛ yɛlɛ sabula a ye pisi bila ka taa fo jamanakuntigi ka pankuru jigiyɔrɔ fanfɛla la ka taga i forokoso ye min ye pankuru in yɛrɛ kɔni a kuma cayalen don sabula a yira k'a fɔ ko pankuru in yɛrɛ n'o ye Boeing ye Américains ka avion dilannen don nin dɔgɔkun kelen kɔnɔna na a fila de binna min filɛ nin Senegalikaw fɛ yen ani Turkikaw olu fana fɛ yen kelen k'u wulila Albatros an bɛ don Albatros de kɔnɔ Albatros ani Kaza drone maa tɛ se ka don kɔnɔ ale ye kɔnɔ sogondan ye ale kɔni bɛ wuli ten pak place foyi tɛ ale kɔnɔ donc ko Boeing ko ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ ko sabula ko hali salon na sini fana ko Kanadakaw fɛ yen k'u ka pankuru dɔ fana n'o ye Boeing ka dilanlen ye k'o ye degun sɔrɔ kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ BBC ale ka pagew sanfɛla la ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ Boeing bɛ ka avion minnu dilan nin waati ninnu na k'a ko bɛ cogo di lamɛnnikɛnw k'a fɔ TikTok dilanbaw u y'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma ko maa bɛ kunnafoni kirikara di TikTok kan k'u bɛna n'a bɛɛ lajɛlen lajɔ ko n'i y'i ka kunnafoni dilan kɛrɛfɛ k'a ta ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na n'a ye TikTok kan
k'u na fɛɛrɛ kɛ a la n'o y'a sɔrɔ nkalon b'a la ko k'a lajigin cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na ko minnu fana bɛ yen n'olu kɔni bɛ kunadiyaw di kibaruya juguw di ka nɛniw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ye fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na yaasa danga siri nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ngilɛw fɛ yen olu ka masakɛ n'o ye Charles III ye k'a bɛ waati damadɔ bɔ ale bɛ furakɛli kunna furakɛli in na sa kɔni ko kunungo a sera k'i yɛrɛ sɔrɔ maaw yɛrɛ balila ka sin ka taa ye mécaniciens cɛla baarakɛyɔrɔ la ten k'u ko masakɛ k'a ko ko ni n kun y'a fɔ n kɔlɔsibaw ye u kun tɛ sɔn ka n labɔ n dun mago bɛ fiɲɛ la n dalen don bana bɛ n na u bɛ ka n kɛ i ko n satɔ don komi n fisara sa n yɛrɛ ye n sɛnsɛn ka bɔ ka na aw lajɛ cɛ fanga ma ɲi dɛ fanga ala ka hakili ɲuman da an ma su in na nin y'an ka kunnafoni telimanw bannen fala ye sini n'ala sɔnna a ma min ye Saint-Père ale ka somayɛlɛma ni san 68 o bɛ kɛ sini ɲarela kaburudon la n'o ye Mamadu Konate min mana bɔ o la an na o da aw tulo kan ni ala n'a kira sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛnɛ kan jɛmukan ale hukumu kɔnɔna na accord dialogue laɲiniba minnu kɛra o kɔnɔna na sa an na olu ka maaw wele ka na an n'u nana masala u kana ɲɛfɔli kɛ an ye jamanakuntigi fana ye laseli minnu kɛ bamanankan na an na o da mɔgɔw tulo kan u ka se ka faamuyali k'a ko la vraiment fala ye dialogue min y'a diya n ye n bɛn'o f'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye hakilina fɛn fɛn fɔ i b'a dɔn k'u ma fɛn bɔ a la u ma fɛn bɔ a la o ka association minnu ye siyako ninnu ye o milisiw o dɔngɔnɔw ka dugu minnu bɛ yen n'olu kan ka lakana o segu fan o kalanko o u yɛrɛ ye min fɔ i b'o dɔn école privée n'i b'i jija i yɛrɛ k'i jija i yɛrɛ ye dɛ aw kun ko k'a bɛna parti sigi n'a bɛ parti sigi a ye taa wari ɲini jamana ka wari kɔni a t'o sɔrɔ tuguni aw ka GIE nin y'a bannen ye fana ka tɛmɛ ka bɔ sifinw olu ka ko kalan ka se ka k'u kunna jamana kanu ka don u la u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ an kɔni bɛ dugawu kɛ laɲini minnu kɛlen filɛ nin ye laɲini ninnu yɛrɛ fana kɛrɛfɛ u ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛw fana kɛ n'o ye résolution ye u bɛ fɛ fɛɛrɛ dɔw ka sigi sen kan baara taabolo dɔw la jɛkulu 5 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u y'o kuma fana fɔ n'ala sɔnna a ma sini su in na an ma se ka temps sɔrɔ ka don sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na parce que ntɛnɛndon de sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛna dilan k'a bila pewu ka sɔrɔ k'a di jamanakuntigi ma bi commission mɔgɔw kɔni olu ma sɔn ka gafe di maa ma ka taa n'a ye fɔlɔ fo min bɛna di jamanakuntigi ma n'o bɔra la tuma min rapport an na o sɔrɔ ka se ka baara kɛ n'o ye nka an ye minnu mɛn ani kibaruya minnu an y'olu sɔrɔ ani interview minnu kɛra bamanankan na sini nɛgɛ kanɲɛ 12 an bɛna n'a lajɛ ka olu di mɔgɔw ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ala ka dugu ɲuman jɛ ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga Pinochet a ye baara kɛ koyi a yɛrɛ ko k'a bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ ko parce que ko kuma dɔ la k'ale yɛrɛ dimina mɔgɔ dɔw kɔrɔ k'a kana k'u ɲɛna ko o dimi b'ale kɔnɔ dɛ k'a tun bɛ fɛ a ka kɛ ka ɲɛ de cɛ ni Pinochet pɛrɛnna ko fo mɔgɔw bɛ yɛrɛ yɛrɛ a k'an bɛn sini